Ala ma jɔ sabatila ka wurunki k'a banba k'a dumi k'a to a ma kudayi k'a to a ma kadaw. An b'a f'i ye Kungo Adama Kamara ko an ba. An bɛ Ala fo k'a waleɲuman dɔn ka foli lase farafinden yɛrɛdɔnna bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ kabe kɔnɔna na. Kungo Adama Kamara an b'i fana fo. Sirifila TV ɲɛmɔgɔyaso an ka foli b'u ye. A so in yɛrɛ sindibagaw an ka waleɲuman dɔn foli b'u bɛɛ lajɛlen ye. N'i y'a mɛn k'i tɔgɔ ye gɔngɔn duuru, i tɔrɔn fila de bɛ duguma. Ɔ o la minnu kɛra sababu ye ka anw dɛmɛ ngoko laseli la diɲɛ kabe kɔnɔ, dan tɛ olu ka foli la, hali n'a sɔrɔ k'anw de ye nko kalanbaga ni a ɲɛfɔbagaw ye. Ɛɛ karamɔgɔ Adama Kamara, i ye ɲininkali min kɛ, an b'a fɔ i ka ɲininkali jaabi la ko haali tigitigi. Nafa camanba bɛ nko la min tɛ sɛbɛnni ko dama dɔrɔn ye. N'an k'an b'o nafaw fɔ, a tɛ fɔ ka se a dan yɛrɛ la fiyewu. Nafa camanba de bɛ nko la, a o dɔw nafa ka bon kosɛbɛ. N b'a la fitinin dɔ f'i ye, o ye jumɛn ye? Yɛrɛ danaya. Ala de ye diɲɛ adamaden bɛɛ lajɛlen dan. Fɛn o fɛn bɛ dugukolo kan, a bɛɛ ye Ala ka danfɛnw ye. Ɔ o Ala ma mɔgɔw makɔnɔ wala ka danfɛnw makɔnɔ u k'a ɲini Ala fɛ ko n kɛ ni nin ye. Ale Ala de y'a bɔ a yɛrɛ la ka mɔgɔ kɛ mɔgɔ ye, ka dɔ kɛ ni arabu ye, ka dɔ kɛ faransi ye, ka dɔ kɛ anglais ye, ka dɔ kɛ chinois ye, k'u bɔ ɲɔgɔn ma. Hali farafinw dama na, i bɛ taa sɔrɔ jamana kelen mɔgɔw tɛ, kan kelen fɔbagaw tɛ, bɛɛ n'i sigiyɔrɔ, bɛɛ n'i cogoya. Sigida mana bɔ ɲɔgɔn ma dɔrɔn, i bɛ taa sɔrɔ laada bɛ bɔ ɲɔgɔn ma. Mais mɔgɔ si m'a ɲini Ala fɛ, ne m'a ɲini Ala fɛ fiyewu ko a ka n kɛ ni Moptika ye. O tuma nin kelen na, e m'a ɲini Ala fɛ ko a k'i kɛ Kungojanka ye, k'i sigiyɔrɔ bɛn Bamakɔ yan ma. A diyara Ala yɛrɛ de ye k'an bɛɛ kɛ o kɛcogoya la. Ɔ o tuma nin kelen na, ni adamaden ma kɛ i yɛrɛ fɛ, Ala y'i kɛ min ye, n'o ma diya i ye ka o bɛn i ma dɔrɔn, o ye kojuguba de ye mɔgɔya kɔnɔ, kojuguba de don diinɛ kɔnɔ, sabu a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ ka diinɛ tiɲɛ pewu. O tuma nko bɛ farafin, n m'a fɔ arabu dɛ, n m'a fɔ chinois, n m'a fɔ n ko siya wɛrɛ, farafin, nko bɛ kɛ sababu ye ka yɛrɛ danaya de di farafin ma. I bɛ da i yɛrɛ la, n'o kɛra i bɛ kɛ i yɛrɛ fɛ. Ka danaya di mɔgɔ ma. Ka danaya di mɔgɔ ma, i bɛ da i yɛrɛ la. Nko dɔnniya bɛ kɛ sababu ye k'o di mɔgɔ ma. O sirilen tɛ nko kalan janba la dɛ, k'a fɔ de fo n ka kitabu camanba kalan na, n'an k'o ma ko kafaw, a y'a sirilen t'o la. O sirilen bɛ min na dɔrɔn, e yɛrɛ ka sɔn ka nko ko in lamɛn a fɔbagaw fɛ. A lamɛnnen kɔfɛ, i ka gɛrɛ a la k'a lajɛ mun fɛn yɛrɛ don, dɔnniya jumɛn b'a kɔnɔ. O kama de mɔgɔ caman bɛ yen, n'an y'u kalan nko la, i b'u lakalan, u bɛ sɛbɛn sunya tuma min na dɔrɔn, a tigi bɛna a f'i ye sɛbɛn sunyalen kɔfɛ, kɔrɔ a alphabétiselen kɔfɛ, a bɛna a f'i ye ko ale ka waati dɔɔni nko kalan ye yɛlɛmaba de don a ka mɔgɔya la. Tigitigi, nin ye tiɲɛ. Y'a dɔn e yɛrɛ y'o caman seereya. Ɔ a b'o yɛlɛma min don i ka mɔgɔya la, yɛlɛma wɛrɛ tɛ koyi. Ni adamaden ma kɛ i yɛrɛ fɛ, n'i ma da i yɛrɛ la, i mana diɲɛ fɛn o fɛn sɔrɔ, a bɛɛ ye fu de ye. Ɛ karamɔgɔ, kuma sɛbɛnni tɔ ninnu kɛ man di ka an kɛ k'an da an yɛrɛ la wa? O ka gɛlɛn kosɛbɛ. Dalu min b'o la, o filɛ. N bɛna misaliya ta ko yɛrɛ tigi kan ani ko sindibaga, n'o ye Kante Solomana ye, Ala ka jɛn a ma. Kante Solomana min ye nko sindi, n'i y'a ye ne bɛ n ka misaliyaw ta Kante Solomana kan, dɔ wɛrɛ tɛ, sɛbɛnni ko tɛ. Ni sɛbɛnni ko don, hali Bamakɔ yan, ne ni mɔgɔ ye ɲɔgɔn ye min ye sɛbɛnni dilan. Tuma dɔ kuma kɔnɔ, an da bɛna na se a ma. A yɛrɛ ye sɛbɛnni dilan k'a dafa, a b'i ka sɛbɛnniw k'a la, a b'a faamu bamanankan yɛrɛ. Nka sɛbɛnni ko tɛ, Kante Solomana kɛra mɔgɔ de ye min ye adamadenya faamu. Kiraw cira ni ci min ye dɛ, an ka hinɛ ɲɔgɔn na, an bɛ balo ɲɔgɔn kan hɛrɛ la cogo jumɛn, dɔ kana dan sago dɔ kan, dɔ kana dɔ tɔɲɔ. N'i ye mɔgɔ ɲɔgɔn tɔɔrɔlen, degunnen ye, se min b'i ye k'a dɛmɛ, k'o dɛmɛ ka ye. Kante Solomana a kɛra o mɔgɔ de. O misaliya belebeleba bɛ sɛbɛnni yɛrɛ kan, ka sabu kɛ sɛbɛnni min n'an filɛ nin ye k'a jira, Kante Solomana de ye sɛbɛnni kɛ. E ka ɲininkali kɛ ko yala a ye miliyari joli dun sɛbɛnni in nafa la yann'a ka sa? E ka ɲininkali kɛ ko a ka nafa sɔrɔlen kɛra jumɛn ye? N m'a f'i ye baro, an ka baro tɛmɛnen na, n ko Kante Solomana ka ɲɛnamaya kɔnɔ, a tun jatelen bɛ mɔgɔ caman bolo ko fatɔ de don. Kosɛbɛ kosɛbɛ, an y'o seere. O kama, don dɔ la, n'a denkɛ ka baro la, n y'o kuma f'i ye. Denkɛ ko ko n ko kalandenw ka cɛsiri de y'ale fa ka fatɔya nkalontigiya kɔrɔ. A bɛ fɛ ka bonyamasegin kɛ n ko kalannaw ye. N bɛ fɛ k'o yɔrɔ de fɔ. Ɔ, o la, o kɔrɔ, a y'a ka ɲɛnamaya kɛ, a bɛ fɔ a ma ko fatɔ, k'a sɔrɔ a ye baara belebeleba de kɛ min nafa tɛ fɔ mɔgɔya kan ka se a dan na. Wa a m'a nafa dun, a jɛra n'o ye fana, o bɛnn'a ma. A kama, n bɛ kabako dɔ f'i ye, a bɛ ni i kamana gan kosɛbɛ. Kante Solomana, a ka kalanden dɔ bɛ Gine, u b'a fɔ a ma ko Sanasi Fima Janɛ. N b'a dɔn. Alhamdulilayi. Ale, don dɔ, ne n'a ye ɲɔgɔn bɛn. Ne taara, n karamɔgɔ dɔ bi Kankan gɛrɛfɛ dugu la, a bɛ fɔ o ma ko Jankana. Ne taara bɔ o de ye. N seginmatɔ y'a kuma mɛn k'a fɔ ale bi a faso la, n'o ye Nafaji ye. N jiginna y'a kama, ka sabu kɛ n y'a tɔgɔ ye n ko kafa caman na, n ko livre caman kɔ kan, nka n ma deli k'a ye. Ɔ, o kɛlen, ne n'a ye ɲɔgɔn ye, an baro la. An tilatɔ, n y'a dala sumu. Interview de ye dala sumuli ye. O dala sumuli kɔnɔ, n ko a ma, yala a bɛ se ka jogo jumɛn de fɔ n ye Kante Solomana kan? A ko a bɛ jogo kelen fɔ n ye Kante Solomana na, ko Kante Solomana kɛra mɔgɔ ye min tun ti a ka bi baara bila sini na mumɛ. K'a fɔ ko bi ko cayara, an k'a to sini. An k'a to sini na, k'a tun t'o kɛ fiyewu. Baara o baara mana na ale ma yɔrɔ min na, n'a dan tɛ bana na, k'a dɛsɛ bɛ, ko ko dɔ kɛn bɛ k'a kuma, n'i y'a kɛ ma, a bɛ sin ka wuli k'o kɛ o yɔrɔ la ten. O mana kɛ baara o baara ye, tant que n'ale de ka baara don, k'a ka kan ka kɛ, a t'a bila sɔɔni na, a t'a kuma tɛ sini ma. Sanasi ko ne ma, a ko Kante Solomana tun mana jɔ seli la, n'a ye Ala ka bon fɔ, Alahu akubaru, k'o kɔnɔna na, n'a hakili jiginna kuma dɔ la, dɔnniya dɔ la min bɛ farafinya kunkɔrɔ ta, ka danbe sankɔrɔ ta, ka farafindenw sigi u yɛrɛ ma, ka yɛrɛdɔn fɔ u ye, wala tariku kuma dɔ, wala diinɛ kuma sobɛba dɔ min ni diinɛ sigilen bɛ o kan, ko Kante Solomana tun bɛ seli tigɛ ka taa o sɛbɛn. N'a y'o sɛbɛn ka ban, a bɛ segin ka na ka n'o seli juru sara. K'o kama, k'a tun tɛ sɔn ka bila mɔgɔ ɲɛ k'i laseli abada. K'a fɔ de an bɛna seli Kante Solomana, an mɔgɔ damadɔ de bɛ yan, e de ye karamɔgɔ ye, bila ɲɛ i k'an laseli, k'a tun tɛ sɔn o ma fiyewu. Sabu k'a ko n'ale hakili jiginna, ale bɛna a ta tigɛ. N'o dun kɛra, ale de b'aw ɲɛ k'aw laseli. Ɔ, a fɔ a tɛna ko se aw ma. Ɔ, o tuma ale bɛ bila kɔfɛ de, a ta tɛ ko tiɲɛ mɔgɔ si ma. Mun kama? Mun kama a bɛ seli tigɛ ka taa min sɛbɛn? N'a sɔrɔla ko moriya de tun don, k'a bɛ taa nasi dɔ sɛbɛn, dɔ kan ka n'a nɔfɛ sɔɔni, a bɛna miliyɔn minɛ a na, i b'a fɔ tiɲɛna k'a ye seli tigɛ a yɛrɛ ka nafa kama. Mais a ye fɛn o fɛn sɛbɛn, anw de bɛ k'a tɔnɔ dun na dɛ. A ka fɔ e ma ko karamɔgɔ, k'a fɔ ne ma ko karamɔgɔ, bi an kana sigi TV siri fila la k'a fɔ k'an bɛ nin baro kɛ, a sabu bɔra jumɛn na? Ka kuma dɔnniya kan. Ka kuma dɔnniyaw kan minnu bɛ mɔgɔw nafa kosɛbɛ. Karamɔgɔ Solomana. Karamɔgɔ Solomana don. O tuma, ale tun ɲɛ bɛ nin de la kun. N ko sindili kana se ɲinan ma san 60, ale ni n'a ka di san 67, san 67. Mais ka kɔn bi ɲɛ, ale tun ɲɛ bɛ nin de la. A ye sɛgɛn min kɛ ka kɔn Nko sindili ɲɛ, Nko sindili kɔ, a ye degun min kɛ, a y'a bɛɛ kɛ de ko mɔgɔw bɛna nafa a la sini. Ɔ kama, ni n bɛ n ka misaliyaw ta tuma caman, i b'a ye n b'a ta ale kan. Sabu n b'a dɔn kow daminɛ tɛ kɛ i b'a fɔ a laban. Kiraba Mamadu de nana ni silamɛya ye, kisi nɛɛma b'a ma. Mais a nana ni silamɛya min ale n'anw bɛ min kan bi, tuma la a ka jan ɲɔgɔn na dɛ. A y'a dɔn hali mɔgɔ dɔw bɛ diɲɛ kɔnɔ bi, mɔgɔ faga ni dansago na, ko kira de y'olu bila a la. Y'a dɔn kira m'olu bila o la, kira m'o fɔ fana. Ɔ kɔrɔ kow bɛ yɛlɛma. An ko kalannaw bɛ n ko kalan na, n'an ma ɲina Kante Solomana ye min yira an na kɔ, a caman na n ko dabɔra min kama a fɛ, an b'a sɔrɔ. Ɔ nka n'o porokotola an bolo, a dun Ala tɛ mɔgɔ ka gardien ye ko Ala bɛna sigi an da la k'an kɔlɔsi, o kana bɔ an bolo dɛ. O kama fo an k'an hakili to kow bɔyɔrɔ la n'a kɛ kun. N'an ko kalannaw yɛrɛ ma ɲinɛ o kɔ, a caman n'an ko ko in a dabɔra min kama, a bɛ kɛ a ye. Ala k'an hakili t'o la. O kama Kante Solomana, n ko bɛ misaliya ta ale kan k'a fɔ n ko b'i yɛrɛ danaya lase mɔgɔ ma. Ka kɔn n ko sɛbɛnni ɲɛ Kante Solomana bolo, a bɛ nin ɲɛfɔ a ka kafa dɔ kɔnɔ. Kafa in tɔgɔ ye ko ɲininkaliba duuru kafa. N bɛ deli k'a kafa kuma f'i ye. Kafa nin ka dɔgɔ kosɛbɛ, fitinin don, livre fitinin, nka dɔnniyaw b'a kɔnɔ Kamara, o ka bon kosɛbɛ. A ko kafa in kɔnɔ ko ka kɔn n ko sɛbɛnni ɲɛ ale bolo, ale tun ye arabu sɛbɛnni dɔnbagaba de ye. Ka sababu kɛ a wulila k'o de sɔrɔ u ka du kɔnɔ. A fa ye morikaramɔgɔba de ye min tun bɛ mɔgɔw kalan o don tile la. Kɔrɔ a jate ta san 70 ka kɔn bi ɲɛ, ale fa tun ka mɔgɔlakalan ɲɔgɔn tun ka dɔgɔ kosɛbɛ. O lamini bɛɛ la. Ka sababu kɛ mun ye? Arabukalanna tɔw f'i ka san 10, san 20, san 30 kɛ kalan na u bolo. Ale fa tun b'i kalan san 5 kɔnɔ, i bɛ arabukan faamu, ka arabu sɛbɛn dɔn, ka kuranɛ fana dɔn. Ɔ ale fa tun b'o min kɛ, o kɔrɔ ale min wulila o du kɔni kɔnɔ, i y'a dɔn ale ni fɛnba wulilen don arabuya dɔnni na. O kɔrɔ o dɔnniya dafalen b'a la. A n'o dɔnniya de nana bɔ ka taama. Mais ka kɔn o de ɲɛ, min bɛna a yir'i la Kante Solomana min yɛrɛ ye n ko sɛbɛn, ale min ye farafinya ko caman sɛbɛn, a ye minnu sɔrɔ an bɛnbaw nɔ na, ale min y'an lasu ka kɛ yɛrɛ kanu ni yɛrɛ danaya kan ka kɔn bi ɲɛ waati jan sɛbɛnni sira kan, ale Kante Solomana kunuman ye ko dɔ kɛ wala a ye kuma dɔ fɔ, a i bɛna dɔn ko ja ni adamaden ma se ka sɛbɛnni k'i yɛrɛ kan, ka kalan k'i yɛrɛ kan, i bɛ se k'i yɛrɛ dɔn. Nka a ma nɔgɔ dɛ, a ma nɔgɔ fiyewu fiyewu fiyewu. I bɛ se ka da i yɛrɛ la, nka ko nɔgɔn tɛ, sabu kelen kelenw tɛ ban jama na mɛnɛ, kelen kelenw tɛ ban jama na dɛ. O kabakoya bɛ ne la kosɛbɛ. Karamɔgɔba dɔ bɛ anw fɛ ba Maliba yɛrɛ kɔnɔ yan, n'o ye Sherifu Usman Madani Hayidara ye. Ne bɛ kabakoya kosɛbɛ ale la, k'a ye mɔgɔ ka se ka kalan kɛ arabu ka kan na, ka arabu ka dɔnniya sɔrɔ, ka silamɛya fana dɔn o kɔnɔ. Mais o tuma nin kelen na, e ma ɲaga arabuya la foyi la ka tɛmɛ farafinya kan. Arabuya complexe foyi ma se a kisi kasa foyi ma se k'e minɛ. Arabuya ni farafinya mana da ɲɔgɔn kɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ, i bɛ taa sɔrɔ ale b'a lajɛ de jumɛn yɛrɛ de ka ɲi nin fila la. K'a fɔ dɔrɔn arabuya don, e nin kɔni arabuya ye, o de ka ɲi. I b'a ye o kisi ka sa, i b'a ka kumaw lamɛn fururu, i t'o fan si y'a la. Kabakoyaba de bɛ kɛ ne la, k'a sababu kɛ ka kɔn Kante Solomana yɛrɛ kan n ko sɛbɛnni ɲɛ. Kante Solomana ko o bana belebele tun b'ale dusukun na. A dɔ filɛ nin, a ko san 1941 na, 1941. O y'a sɔrɔ n ko sindili tɔ man jan. O y'a sɔrɔ n ko sindili, i bɛ se k'a fɔ san 8 ɲɔgɔn, han, san 8 ɲɔgɔn. A ko ale taara Balandugu, a taara sɔrɔ a bɛnkɛ dɔ bɛ yen. A bɛnkɛ in tɔgɔ ye ko Jibirila Jalo. O kɔrɔ Jalolakaw, olu ye an karamɔgɔba bɛnnakaw ye. A y'a sɔrɔ a bɛnkɛ o min bɛ yen nɔ, sɛbɛnni dɔ b'o bolo, a bɛ k'a kalan. Ale ye sɛbɛnni ye, a ko nin ye sɛbɛnni sugu jumɛn ye? O k'a ma, a nin sɛbɛnni, Kante Solomana, e yɛrɛ bɛnbakɛ, ale ni ne yɛrɛ fa, olu de ye nin sɛbɛnni in kɛ ɲɔgɔn fɛ. Kante Solomana bɛnbakɛ in yɛrɛ de tɔgɔ ye ko Solomana. Kante Solomana tɔgɔ dara ale yɛrɛ de la. Kante Solomana tɔgɔ dara ale de la. Bɛnbakɛ de ye ba fa ye, a ba fa. Kante Solomana tɔgɔ dara o min na, tɔgɔ dara o min na, olu ka sɛbɛnni in kɔnɔ, o kɛlen don ka Wasolon sigicogo sɛbɛn a la. N'o ye Wasolon tariku ye. Wasolon histoire, a dɔ fɔ, o sɛbɛnnen b'a kɔnɔ. Batɛ fila, Batɛ fulaw, olu ka wasolon bɔcogo fana sɛbɛnnen b'a la. Kɔrɔ fula minnu sigilen bɛ Bacɛ, y'a dɔn Milo ni Jeliba o cɛla la, mɔgɔ minnu sigilen bɛ o jamana kan Gine, a bɛ f'olu de ma ko Bacɛ sigibagaw. Nafajiw bɛɛ b'o yɔrɔ la yen. Ɔ, o tuma o fulaw, fula minnu bɛ yen nɔ, olu bɔra wasolon cogo min ka na sigi Batɛ, o cogoya fana sɛbɛnnen b'a kɔnɔ. Nka sɛbɛnni kɛlen don arabu sɛbɛnni de la ka sɔrɔ ka bamanankan sɛbɛn n'o ye. Kɔrɔ bamanankan de sɛbɛnnen don ni arabukoloden ye. Y'a dɔn o ye kabakoba ye. Mɔgɔ caman b'a kɛ bi, i bɛ taa sɔrɔ n'u jɔra yiri dɔw kan wala u jɔra fɛn dɔw kan, a santɔ u b'a tɔgɔ sɛbɛn. N'u sera a ɲini yɔrɔ la, n'i bɛ yen, kamanagan koba. Kamanagan ko dan don dɛ. A dɔw bɛ yen nɔ, a kɔnɔ ɲɛ yɛrɛ tɛ sɔrɔ a la fiyewu. A laban o laban. A kuma ka u bɛ tila ka segin ka taa so de. U bɛ segin a caman ba. Ɔ, o tuma tariku kuturu de sɛbɛnnen bɛ o sɛbɛn cogo la Kante Solomana bɛnkɛ bolo. Kante Solomana y'a ye u bɛ k'a kalan na meleku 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 ka taa, ale y'a minɛ o donni tile ma. Kante Solomana ko ale yɛrɛ bɛ arabu sɛbɛnni dɔn ka tɛmɛ a bɛnkɛ kan. Arabu sɛbɛnni dɔnniya min b'ale la, sabu ale b'a fa sen kɔrɔ. O kɔrɔ ale bɛnkɛ bɛ se k'a fɔ a ma o don na ko karamɔgɔ. Ko karamɔgɔ, a bɛ arabu sɛbɛnni dɔn ka tɛmɛ. Ale ko a b'a kalan. A y'a da tulu la k'a da jaba la ka kɔli kɛlɛkɛtɛ, a ma se k'a kalan. A kɔnɔrɔ filila k'a kɔnɔrɔ ban. A ko o ma ko o tuma mun don, ne bɛ arabu sɛbɛnni dɔn ka tɛmɛ e kan, ne ko min nin sɛbɛnni kalan, n kɔlila a la, mun y'o kɛ? O k'a ma ko a tɛ ten koyi, ko f'i ka taa sigi mɔgɔbaw kɔrɔ, u k'a baro bɛɛ bɔ i ye k'a ban. Ni mɔgɔbaw y'a baro bɔ i ye ka ban, o tuma n'i nana k'i b'a kalan, i bɛ se k'a I bɛ se k'a kalan tɛ, fɛrɛ tɛ. Fɛrɛ tɛ ka ale ko o tuma a sɛbɛnni, a sɛbɛn kun ye mun ye? Sabu sɛbɛnni nafa de ye kuranɛ sɛbɛnna k'a bila anw minnu nana kɔfɛ. N'i y'a ta k'a kalan arabukan dɔnnen kɔ i bolo, min b'a kɔnɔ i b'a dɔn. Kitabu sɛbɛnnen don dɔnnibagabaw kan, miiriyabaw kan, diinɛ kɔnɔ ani mɔgɔya kan. O kitabu, n'i y'a sɔrɔ o kɔfɛ, o kafaw n'o lɛrɛw, i bɛ se k'a kalan k'a faamu min b'a kɔnɔ. Nka nin f'i ka taa sigi mɔgɔbaw kɔrɔ k'a baro bɔ i ye fɔlɔ ka sɔrɔ ka n'a kalan. Yala a sɛbɛnni kun ye mun ye? A nafa ye nafa jumɛn bɛna kalan? A k'a ma ko nafa min b'a la, ko mɔgɔ tɔgɔ dɔw b'a la, dugu tɔgɔ dɔw b'a la, k'a bɛ kɛ sababu ye k'olu to diya i kɔnɔ kɔrɔ, i ɲinɛ man di olu kɔ sɛbɛnni sabu la. Kante Solomana ko ko ni farafinya danna sɛbɛnniko sira kan, an ka farafinkanw danna sɛbɛnniko sira kan dugu tɔgɔw ni mɔgɔ tɔgɔw de ma, ee, ko ja farafinkan tɛ foyi ye. Kante Solomana yɛrɛ de ko tan o don ma ko farafinkan tɛ foyi ye, ko sabu ko Ala ma sɔn a ka sɛbɛn. A nana mun fɔ o kɔfɛ? A ko a bɛ min fɔ i ye, n ko kalanden a n'a kanubaga, farafinya landi ni farafinya kanubaga bɛɛ, ko o don kuma in ka n'i tɔɔrɔ ko Kante Solomana y'o fɔ dɛ, k'o don k'ale tun ka kan k'o de fɔ, ko k'a sabu kɛ a tun b'ale miiri la k'a fɔ ko Ala de bɛ sɛbɛnni lajigin. Kuranɛ sɛbɛnni min filɛ nin ye, n'an b'a kalan, Ala yɛrɛ de y'a lajigin diinɛ ɲɛfɔtɔ. A ko mais k'o tun ye dusukunnasiri belebele de y'ale la. O kɔrɔ adamaden mémoire ka datugu kisikasa fɛ, n'o de ye complexe ye. I ka ɲɛfɔli nin kɔnɔna na sisan, a bɛ i n'a fɔ kuranɛ sɛbɛnlen bɛ ni arabu sɛbɛnni min ye, Ala ma a lajigin quoi. Ayi, o kɔni o dalilu ka ca kojugu k'a fɔ de ko Ala de ye arabu sɛbɛnni ni kuranɛ lajigin ɲɔgɔn fɛ. Ni dɔnnibaga min y'o miiri wala k'o fɔ, bon, o kɔni ye faamuyabaliya belebele de ye. Kante Solomana ko o ɲɔgɔn de y'ale fana sɔrɔ. O kɔrɔ n'a bana yera mɔgɔ min na, a ye kojugu tɛ bana. O kɔrɔ ye Ala ye kumakan de don Jibirila da a ka n'a fɔ kira ye, mais sɛbɛnni kɔni ye arabu yɛrɛ de ta ye. Arabu ta de ye sɛbɛnni ye ka kɔn kira nali. Kante Solomana min kira ma sɛbɛnni yɛrɛ créé. Ayi, kira yɛrɛ ma sɛbɛnni dilan dɛ. Kira nana sɛbɛnni sɔrɔ arabuw bolo. Arabu tun b'u ka kafiriya ko sɛbɛnna ye. Kosɛbɛ. Kante Solomana ko kuranɛ de sɛbɛnna o la. O tuma mɔgɔw ka na o sɛbɛnni sɔrɔ kafiriw ka sɛbɛnni kɔrɔ la. Diɲɛlatigɛ y'o de ye, kafiriya ni silamɛya ko tɛ o. Sabi silamɛya ma na ko ka diɲɛ bila ko dɔ la. Silamɛya nana de ko diɲɛ bɛ cogoya min na dɛ, ni juguman min b'a la, ko k'o bɔ a la, ɲuman min b'a la, k'o bama. Ɔ, Kante Solomana ko nin dusula nin dusukunna siri sugu y'ale sɔrɔ, ko k'a sababu kɛ a tun man kan k'ale sɔrɔ. O kɔrɔ, ni mɔgɔ o mɔgɔ y'a miiri bi k'a fɔ ko Ala yɛrɛ de ye arabu sɛbɛnni ni diina lajigin ɲɔgɔn fɛ, a k'o ye sirijuguba ye, o ye fili belebeleba ye miirila kɔnɔ, k'a sɔrɔ a tun man kan k'i sɔrɔ fiyewu n'i y'i ka kafaw kɔnɔ lajɛ ka ɲɛ, n'i ka kitabu kɔnɔ lajɛ. A ye dalilu fila di. A ko tuma min na ni Badiri kɛlɛ kɛra, kɛlɛjɔn dɔw minɛna. O kɛlɛjɔn minnu minɛna, ko kiraba Mamadi ko kisi ani nɛɛma b'a ma, ni kafiri min n'o bɛ se sɛbɛn, ni sɛbɛnni kalan b'o la kɔrɔ, n'a tigi bɛ se sɛbɛnni na, y'a dɔn i tɛna arabudenw kɔni kalan arabukan kɔni, ni min bɛ se sɛbɛnni na, k'o tigi ka arabuden mɔgɔ 10 kalan. Kɔrɔ, silamɛw b'u den 10 d'o tigi ma, a k'o kalan. Kɔrɔ, o ye madarasa so de ye sa, an b'o kɛ n'an ka madarasa karamɔgɔ ye. A ka arabuden mɔgɔ 10 kalan sɛbɛnni na, an b'a kan hɔrɔnya, o tigi bɛ hɔrɔnya. U ye kafiri minnu minɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la, kɛlɛkɛyɔrɔ la, min bɛ sɛbɛnni dɔn, walasa i kun ka to jɔnya la, i bɛ arabuden 10 kalan, o tuma e bɛ kana bila, i bɛ t'i ka kafiriya kɛ. Wala, i bɛ hɔrɔnya. Mais ni min tɛ se o la, sanu kilo 1, ale ni a jate la garamu 600, i b'o sara walasa i ka bila. I y'a dɔn, o ye nafolo ye dɛ. Ni k'i b'o jate bi, miliyɔn camanba de. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. Ɔ, nka o yafara kalo 3 mɔgɔ la kalan dɔrɔn kama. Kira jɛr'o kɔ quoi, kalo 3 mɔgɔ la kalan kama. O kɔrɔ, hali ni wari tun bɛ, hali ni sanu bɛ mɔgɔ min bolo, n'i ko a tiɲɛ na, ne kɔni bɛ dɔnniya kɛ, n ka ninnu kalan kalo 3 kɔnɔ, o ka nɔgɔn ma ni n ka nin sanuba dili ye. Kira jɛrɛ o ma, a mago b'o yɛrɛ de la. Ɔ, o kafiri ninnu tun bɛna silamɛden minnu kalan sɛbɛnni na, yala n'a sɔrɔ ko kuranɛ de nana ni, y'a dɔn waati y'a sɔrɔ kuranɛ ma ban jiginna o, nka n'a sɔrɔ kuranɛ de nana ni sɛbɛnni ye, o kɔrɔ sɛbɛn dɔnbaga man kan ka ye dugukolo kan ni silamɛw tɛ. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. Kafiriw ma kuranɛ kalan, u mago t'a la, u m'a ɲɛɲini. Ɔ, y'a dɔn olu tɛna se ka sɛbɛnni kɔni dɔn k'a fɔ k'u bɛ silamɛdenw kalan o la. Kɔrɔ, kafiri ninnu t'a dɔn. O kɔrɔ, i bɛna faamu ye, kafiriw ye sɛbɛnni min kalan kafiriya kɔnɔ ka kɔn diina nali ɲɛ dɛ, diina nana kafiriw ka sɛbɛnni de ta k'a mago ɲɛ a la. I bɛ kuranɛ min sɛbɛnnen y'an bolo bi, fɔlɔ mɔgɔ minnu ma don diina ko la fiyewu, kafiriya tuma na, bolisɔnnaw, olu ka sɛbɛnni dilannen de don. Kuranɛ sɛbɛnna o de la. O kama, y'a dɔn, mɔgɔ n b'o yɔrɔ fɔ ka tɛmɛ kuma na, mɔgɔ caman bɛ yen nɔ, u bɛ diina yɛlɛma k'a kɛ fɛn sugu dɔw ye. Ko o ko mana na, nin ye kafiriw ta ye. Ko o ko mana na, nin ye yahudiyaw ta ye. Ko o ko mana na, nin ye nasaraw ta ye. Ayi, mɔgɔ si ta tɛ diɲɛ kɔnɔ. Diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ de forobajɛ ye diɲɛ dɔnniya bɛɛ ye. O tuma, ni min bɛ mago ɲɛ yɔrɔ min na, i b'o de ta k'i mago ɲɛ o la. E de kana kojugu kɛ n'a ye. N y'o de fɔ, dɔlɔ ye fɛn juguba ye, mais a n'a ka juguya bɛɛ, n'i y'a kɛ, a tɔgɔ, n'i ye alcool kɛ i ka joli la, a fɔ o furakɛ n'a nin tɛ, n'i y'a min dun, o de ye kojugu ye. Ɔhɔ, ayiwa, o tuma adamaden de bi tiɲɛni kɛ, adamaden de bi ɲɛni kɛ. Kɔrɔ, diinɛ ko mɔgɔw k'a faamu, ɲumanya ale ni tiɲɛni, a nana o de danfara bɔli kan. A mana kuma yɛlɛma ko kama, nin ye ninnu ta ye, nin ye ninnu ta ye, k'i ban ban fɛn bɛɛ la ten. Diinɛ mago bɛ ban na fɛn o fɛn na, a bɛ kun fɔ a la. N'a ye sɔn fɔ fɛn o fɛn na, a bɛ dalu fɔ o la. O la, mɔgɔw k'o faamu diinɛ ko la. N bɛ fara k'o f'i ye ka tɛmɛ. Ɔhɔn, Badiri kɛlɛjɔnw, an b'a bila o yɔrɔ la. Kante Solomana ko ale tun b'o kalama, a y'o kalan silamɛya kɔnɔ, a b'o dɔn fana, mais o bɛɛ la, ale hakili ma se k'a ye fo ale ye nin kumaba in fɔ farafinya ni farafinkanw ma. Ale bɛ nin bɛɛ dɔn, mais o bɛɛ la, ale ye nin fɔ. A ko tuma ko ja ko siriba tun b'ale dusukun na o don ni tilema dɛ. K'o dama dɔrɔn tɛ, k'olu tun bɛ arabu ka siiruw kalan. Siiru, o de ye poème ye. U b'a fɔ a ma nko la ko suku, an b'a fɔ a ma ten ko suku. O siiru ninnu, olu tun bɛ Antara ka siiruw kalan, u bɛ Nabiga ka siiruw kalan, u bɛ Tarafa ka siiruw kalan. Kafiribaw ye. Kafiribaw ka kɔn kira yɛrɛ nalen ye. U bɛ Zuhayiru ka siiruw kalan ani Umuru Kayisu Labidu. Ninnu bɛɛ lajɛlen ka siiru babaw sɛbɛn sɛbɛnnen don arabukan na ka kɔn kira nali ni silamɛya bɛɛ nali ɲɛ. Olu tun bɛ nin bɛɛ kalan, u b'a dɔn ko nin Umuru Kayisu yɛrɛ ka siiru dilannen de, a bɛ kuma kanu kan, a bɛ kuma jarabi kan, u b'o kalan fururu. Mais o bɛɛ la, a b'olu hakili la hali bi tugun k'a fɔ ko Ala de ye sɛbɛnni lajigin diina fɛ. Kante Solomana ko ja ko sirijuguba tun b'ale yɛrɛ la koyi. Mais Kante Solomana ka nin siri bɛɛ nana tigɛ cogo jumɛn na? N bɛ fɛ ka mun f'i ye, i k'a dɔn ka da la tigitigi, an ka kan kalanni a bɛ kɛ sababu ye ka an tanga yɛrɛ dannayabaliya ma, a bɛ yɛrɛ dɔn d'an ma. O kama Kante Solomana nana taama dɔ de kɛ ka taa Côte d'Ivoire. An ka foli ani tanuni de bɛ ka ɲɛsin e yɛrɛ ma ani Sirifila jakanso filɛbaga bɛɛ an'a sindibagaw. I b'a fɔ an y'o fɔ kuma daminɛ na cogo min, an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. An b'an ka nko kalandenw fo diɲɛ kabe la, diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ, nko kalanden minnu bɛ yen n'u bɛ ka nko kalan na, ka sabu kɛ bi ka nko kalan k'i to yɔrɔ jan fɛ, Ala y'o lanɔgɔya ma. N'i mago b'a la dɔrɔn, ko nɔgɔn don, i bɛ se, n'i y'an lasɔrɔ bɛɛ, i bɛ nko kalan k'i to i sigiyɔrɔ la, i sibon kɔnɔ wala i ka baarada la. O tuma kalanden minnu b'an bolo diɲɛ jamana janw kɔnɔna na fan bɛɛ fɛ, an b'u fo. Nko karamɔgɔba minnu bɛ nko saradali la diɲɛ kabe kɔnɔ, an ka foli b'u ye. K'a sɔgɔma kɛ Kante Solomana yɛrɛ denkɛ fɔlɔ ye, n'o ye Burama Kante ye Gine Konakiri, an b'a fo. An bɛ foli kɛ Baba Janɛ na Egypte, bi a bɛ Ameriki. Ka Bɔkari Jakite fo, Université Harvard nko kalanfa. O tuma ani nko karamɔgɔ tɔw bɛɛ diɲɛ mumɛ kɔnɔ. Ne yɛrɛ karamɔgɔ min ye n sɛbɛnsunya nko la, ka n lakalan nko la, n b'a fo, karamɔgɔ Dramani Sila Mopti, u b'a fɔ a ma ko Sandara. An ka karamɔgɔba Adama Bitigini, ale fana ye nko kalan. Ka nko karamɔgɔ bɛɛ fo diɲɛ kabe la dakuruɲɛ kelen na, ka foli laban e yɛrɛ la.